Ne tɔgɔ lieutenant Dawuda Konate, ne ye Mali kasobo baarakɛlaw n'an b'a fɔ ma ko surveillants de prison olu ka jɛkulu min bɛ n'o ye syndicat ye n'o ye ɲɛmɔgɔ ye ne yɛrɛ bɛ baara kɛ Bamakɔ kasobo la. Ok, militaire kɛra aw ka yɔrɔ la laban in na i bɛ se ka i da don o circonstance la ka ɲɛfɔ an ɲɛna. Oui, effectivement, juma tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 5 ma jumajigi selilen kɔfɛ effectivement mitinere dɔ kɛra anw fɛ Bamakɔ kasobo la ye. Bon o kɔni a kɛra fɛn ye fɛn min n'a a ma bɛn maliyɛnw bɔra de kalama sinon n'i ko kasobon kɔni ko tentative d'évasion n'i ko kasobon kɔni ko mitinere o ye kasobon taabolo dɔ ye o ye an ka surveillants de prison ka baara kɔlɔlɔ dɔw ye. Mais an b'o baara ninnu kɛ mitinere ninnu caman bɛ kɛ bon an b'o gestion kɛ mɔgɔ tɛ b'a kalama parce que o y'an ka baara taabolo ye a ma se an ka ninnu ni dama ta k'o bɛɛ ɲɛfɔ mais ni min fanga bonyana fo ka se tiɲɛni ma fo ka taa se ni boli ma o tɛ ka dogo parce que Mali sariya b'a jira k'a fɔ ko maliyɛn ni tɛ se ka dankari tɛ se ka kɛ maliyɛn ni la mais n'a kɛra la a kan ka ɲɛfɔ a kɛra kun min kɔnɔna la sariya kɔnɔna la. Effectivement juma tɛmɛnen i n'a fɔ an ye information sɔrɔ a bɛ tile dama dama bɔ k'a fɔ ko taamaba bɛna kɛ Mali kɔnɔ o taama kɔnɔna la donc n'o jamalajɛkulu ni façon ninnu bɛ yen an ka kasobonw na an fana bɛ an ka mesures ta pour que ka an ka sécurité renforcer o kɔnɔna la an ka kasobonba ɲɛmɔgɔ bɛ n'o ye colonel Adama Gindo ye a ye ne de service bɔ élément fɛn fɛn bɛ yen i bɛ service tɛ service la a y'a bɛɛ consigné pour que bɛɛ kana fara minnu bɛ baara kan ka sécurité renforcer. Parce que ni ɲɔgɔnna mankan bɛ dugu kɔnɔ ni ɲɔgɔnna koba bɛ dugu kɔnɔ bon mɔgɔw hakiliw tɛ kelen ye kasobonw ye cible potentiel de ye donc ni kasobon ye cible potentiel ye a ka kan minnu bɛ baara kɛ kasobon kɔnɔ fana aw ka mesure ta mesure minnu bɛ se ka sécurité renforcer an ka ALDT o cas ni situation bɛ dégénérer a y'a sɔrɔ déjà kasobon sécurisé don parce que ni n'a tiɲɛna kasobon kɔnɔ a bɛ tiɲɛ lakanabala bɛɛ ka niveau de la. Donc o kɔnɔna depuis jumadon sɔgɔmada joona fɛ effectif nana an ka effectif minnu interpellé la bɛɛ nana an ye quand même disposition ta donc juma seli kɔfɛ i n'a fɔ bon kasɔrɔden a ka hakɛ ye dumuni dɔ ye ni dumuni mɔna dumuni bɛ d'u ma donc juma jiginnen kɔfɛ u ka tilela kun kan ka ladon o y'a sɔrɔ olu fana ye labɛn kɛ ko ni minnu bɛ taa tilela d'u ma donc k'u ko dankari k'olu la n'u sera ka dankari kɛ o élément ninnu na ko a ka ca Ala fɛ minnu bɛ kɛ dayanfan fɛ u bɛ se ka dankari k'olu fana la k'u yɛrɛ sɔrɔ. O fana kɔni y'o disposition la dɔw fɛ bon anw fɛ marifatigiw bɛ kɛ kasobon kɔnɔ mais marifatigi tɛ yala kasobon fan bɛɛ jɔyɔrɔ de bɛ marifatigi la kasobon kɔnɔ ni dɔw bɛ taa yɛlɛ marifatigi b'i jɔ distance dɔ la i bɛ jɔ niveau dɔ de la pour que minnu bɛ taa da yɛlɛ peut-être olu tɛ se ka taa ni marifa ye ni marifa taara kasobon fɔ kɔnɔna yɛrɛ la o interdilen don texte fɛ donc an yɛrɛ b'o baaraw taabolo dɔn an ka pratique la an b'olu kɛ cogo don donc o kɔnɔna élément minnu kɔni taara ka taa da yɛlɛ k'u b'u ka dumuni ladon aussitôt da yɛlɛlen kɔfɛ u caman tun bɛ da la u y'i fili élément minnu tun taara dumuni na don n'olu kɔni ye siɲɛta kɛ k'a essayer k'u b'olu kɔrɔn k'u ladon olu ka cellule kɔnɔ donc n'u y'olu ta otage la donc diyagoya anw na diya ma k'a fɔ pour que an k'o élément ka bila fo olu fana ka bɔ donc ni élément ninnu kɔni ye siɲɛta kɛ fana kɛra vraiment combat acharné ye mais u ma se k'o élément fila neutraliser donc marifa bɛ min bolo ale kɔni ye tir de sommation kɛ k'a jira minnu bɛ sécurité kɔfɛ kasobon na k'a jira k'a fɔ ko bon ko dɔ bɛ kasobon kɔnɔ. Ale kɔni continuera ka tir de sommation kɛ donc o y'a sɔrɔ an minnu tɔw bɛ dispositif la kɔfɛ donc anw fana nana très rapidement baara taabolo dɔn an ye formation k'a la domaine na cogo min na ni situation bɛ yen maintenant comment intervenir très rapidement an kɔni an y'an ka disposition d'intervention kɔni bila sur place moyen de bord min b'an bolo jamana yɛrɛ ye minnu d'an ma k'an k'an yɛrɛ lakana ka kasobonw lakana ka kasobon kɔnɔmɔgɔw lakana an kɔni an y'o moyens ta an y'a sɔrɔ déjà u ma se ka élément fila in kɔni neutraliser mais u kɔni kelen bana. Parce que nɛgɛmafɛn dɔ tun b'u bolo u y'o kɛ k'o sɔgɔsɔgɔ a ko la cogoya dɔ kɔnɔ a ma se a ni ma mais alhamdulilayi ni tɛ danger la bi élément fila ninnu kɔni sera k'i yɛrɛ sɔrɔ o la donc mais u bɔlen u ma dan o ma u ka cellule tɔ minnu bɛ yen u continuera k'olu daw kari pour ka se ka kasobon bɛɛ labɔ donc an ka équipe d'intervention an bɛna kuma min na an nana sɔrɔ tiɲɛ na kɛlɛ tiɲɛna parce que a y'a sɔrɔ kurukuna fara jama la u bɔra ka fan bɛɛ kɛ mankan ye. Donc an kɔni continuera n'an ka stratégie de gestion des crises ye n'an ka stratégie de gestion des mutineries ye donc o kɔnɔna donc an sera ka situation maîtriser mais situation maîtriser kɔnɔna la kɔni kasoladen 4 o ni tora la mɔgɔ 6 o banana bon anw yɛrɛ ka agent kelen ye o fana banara légèrement bon an sigiɲɔgɔn dɔ fana bɛ yen olu ka du bɛ kasobon kɛrɛfɛ a étage dɔn bon balle perdue ye mɔgɔ 1 bana olu fana ka so an ma dankara ni la mais kisɛ y'a sɔrɔ a bolo yan fan fɛ
qu'on a intervention qu'on kɛra jusqu'à ce que an ka taa situation maîtriser totalement on continuera an ka baara taabolo kɔnɔna fɛ ka situation cellule tɔw bɛɛ vérifier k'a lajɛ yɔrɔ minnu dakari la donc k'olu sécurité renforcer ka tila ka situation cogo la jusqu'à ce que an ka faamaw ka na contrairement à ce que information minnu bɛ passer bɔlɔlɔw sanfɛ réseaux sociaux sanfɛ an yɛrɛ ye fɛn caman mɛn n'i y'a anw syndicats bolo yen ka kuma an ma bɔ ka kuma fɔlɔ an y'a tɔ fɔ gouvernement ka déclaration kɛ parce que wale min kɛra a kɛra jamana ka labaara yɔrɔ de wale min kɛra anw bɛ baara kɛ jamana kɔnɔna la anw syndicats tɛ se k'an girin ka kuma dɔ fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ma kuma an y'a tɔ n'aw y'a jateminɛ a don su gouvernement ye communiqué kɛ mɔgɔ hakɛ min sara gouvernement y'a dɔ fɔ min banana gouvernement y'a dɔ fɔ disposition minnu kan ka ta gouvernement y'o fɔ mais anw syndicats bɔkun ye min ye kuma wɛrɛw bɛ ka fɔ min man ɲi anw surveillants de prison image ma kuma wɛrɛ bɛ fɔ min bɛ dankari kɛ anw tɔgɔ la k'anw tɔgɔ tiɲɛ o de la gouvernement tɛ se k'o fɔ mais anw syndicats fana tɛ se ka sigi k'an bolo d'an sen kan n'an y'an sigi k'an bolo d'an sen kan la c'est comme si min bɛ ka fɔ réseau kan o de tiɲɛ bon alors que o tɛ information source ye minnu bɛ k'o fɔ o ma taa information source la en résumé jumadon min tɛmɛna kasoba kɔnɔ o de ye nin ye mɔgɔ sata la o ye mɔgɔ 4 ye kasodenw fanfɛla la mɔgɔ bana ta wɔɔrɔ b'u fanfɛ bon an ka surveillant de prison kelen fana banala ani an sigiɲɔgɔn dɔ fana bɛ yen olu fana ka an balimamuso kelen bɛ yen bali perdu y'o fana sɔrɔ a bolo la. D'accord sisan an ye kibaruya wɛrɛw mɛn i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o bɔlɔlɔ kelen sanfɛ k'a yira k'a fɔ mɔgɔ min ni ale ye alimami dɔ faga a ma mɛn f'a ka ko kɛra a ma dogo mɔgɔ si la caman ko o se bɛ maa sata ninnu na est-ce que i bɛ se k'o information confirmer ou bien ka ni tiɲɛ tɛ k'o fɔ an ye. Bon, information an bɛ se k'a fɔ on ne sait même pas a tigi y'a ka source d'information bɛ yɔrɔ min na mais syndicat tɔgɔ la ne b'a fɔ aw ɲɛna ko o information tɛ tiɲɛ ye parce que ne yɛrɛ bɛ baara kɛ kasoboba la a gestion kɛra ne yɛrɛ ɲɛna effectivement nin t'a question siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔ caman ye wele k'an ɲininka la an ko information yɛrɛ an tɛ se k'a dogo maliyɛnw na ni secret professionnel don an b'o ɲɛf'i ɲɛna ni secret défense don an tɛ se ka don o kɔnɔna la mais nin tɛ secret professionnel ye secret défense tɛ mɔgɔw y'o min fɔ alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na bi Musa Gindo a bɛ kasogoba la a tɛ mɔgɔ 4 sata ninnu na a tɛ mɔgɔ banalen ninnu na a ka kan ka bila yɔrɔ min na kasogon kɔnɔ a bɛ yen baasi t'a min na. D'accord an y'o faamuya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ e bɛ se k'i da don aw ka est-ce que nin ko in tɛmɛnen kɔ sisan an bɛ se k'a fɔ ko calme nana kaso kɔnɔ yen nɔ kow seginna a bolokɔrɔ ma aw ka kow segin bolokɔrɔ ma est-ce que aw ye minnu ye nin ko ninnu labɛn min ye bolili ye est-ce que aw sera ka ɲɛɲinili kɛ ka ɲɛ dɔɔni k'a ko la. o ye diyagoya ye ni fɛn o fɛn ni nin ɲɔgɔnna don a kɛra kasobon na a kɛra Mali fan o fan ni situation tiɲɛna o ni dankari kɛra kow la a bɛ ɲɛɲini ka ɲɛdɔn jɔn ye mun kɛ jɔn jalaki b'a la jɔn jalaki t'a la o bɛ ɲɛɲini ka ɲɛdɔn o procédure bɛ sen na parce que situation neutralisée kɔfɛ an surveillant de prison fɛ donc gendarmerie kɔni nana donc olu ka constat kɛ donc après écoute bɛ sen na mais administration de bɛ se k'o kumaw fɔ o tɛ anw syndicats ka kuma ye k'a fɔ bon situation bɛ taa nin kɛra o ye bɛɛ bɛ administration ka responsabilité la o tɛ anw syndicats ka fɔta ye hali n'an b'a fɔ an b'a to administration k'a fɔ ni administration y'a fɔ an yɛrɛ fana bɛ administration dɛmɛ a fɔcogo ɲuman na pour que minnu kan ka ladɔnniya la u ladɔnniya la sinon enquête bɛ sen na investigation bɛ sen na mais o dossier ma clôturer pour le moment an tɛ se k'an prononcer o kan sinon a kɛra kasodenw fanfɛla kɔni ye responsabilité bɛ situer parce que mutinerie tɛ se ka kɛ gansan n'i y'a kɛ to yen i b'a sɔrɔ cerveau de bɛ yen donc o cerveau bɛ ɲini ka dɔn donc mɔgɔ tɛ sariya sanfɛ hali ni ye kasoden ye sariya de y'a to i sera yen donc ni sariya y'a to i sera yen n'i ye fɛn fana kɛ min ni sariya tɛ bɛn a kan ka passer bolo min kan o sariya tigilamɔgɔ fana tɛ yen a bɛ passer olu ka bolo kan pour que k'a dɔn min kan ka kɛ donc instruction kɔni o dossier enquête bɛ sen na pour le moment dossier ma clôturer administration bɛ se k'i prononcer o question kan. D'accord an y'a ye k'a fɔ fana nin ko in kuma fɔlen kɔfɛ mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ baarakɛminɛn ko bɛ kaso gardien na yan nɔ est-ce que e bɛ se ka dɔ fɔ an ye quoi. Bon, effectivement, en réalité, an y'o situation décriée il y a très longtemps. O ye syndicat ka baara dɔ ye. Syndicat ka baara ye ka baarakɛlaw ka hakɛw ɲini ka d'u ma. Syndicat ka mission dɔ ye ka baarakɛlaw protéger u ni minnu b'u bila baara la u ni ɲɔgɔn cɛ. Syndicat ka baara dɔ ye k'a fɔ employeurs ɲɛna k'a fɔ baarakɛlaw ɲini ka kan. N degina ka préavis de grève dɔ déposer n passera kɔni structure kelen yɛrɛ fɛ yan. Effectivement, o message fana passera o préavis de grève fana kun y'o ye. An ka laɲini minnu bɛ an y'u kɛ cahier de doléance ka déposer gouvernement ka table kan
entre négociation na bon syndicalisme fana we syndicalisme probo ya fanya na nte ni ma be so nta bla o te syndicalisme ni do so ko bi ko ibetene an woni négociation ko la doni so la mais alsa chama be ko fe en réalité problème ban fait yere anya problème décrié à plusieurs niveaux anya décrit d'administration anya conférence de presse que anya point de presse que parce en réalité nous sommes dans un état de droit donc ni kedam be barakala ka kan don aka fo jamana denw ye bon awé ni mun ta pour la barala na pas impôt ni aka taxi de ko sara o be ni kedam kono o konna la o jamana denw se ka o barakala o deme ni ka fo famaw yana ayu bla ka hakɛ kono an ka gɛlɛya fɔlɔ yɛrɛ bɛ taa an ka personnel la parce que n'i ko sécurité i ko jama mɔgɔ hakɛ dɔ de kan ka constituer pour que ka se ka sécurité c'est à dire là on parle de l'effectif c'est à dire mɔgɔ hakɛ dɔ de bɛ yen i kan k'o de sɔrɔ pour que ka se ka sécurité bunanku dafa dɔɔni bon an fɛ mɔgɔ ko problème bɛ yen n'i y'a jateminɛ an balima finitigilaka tɔ minnu bɛ polisiw ni gendarmes san o san recrutement baw bɛ kɛ yen u bɛ effectif baw ta a ta kun ye parce que u bɛ étude de kɛ bon situation bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ hakɛ joli kan ka ta pour que ka ni effectif renforcer ni domaine kɔnɔna la mais anw fɛ o problème bɛ dɔɔni o problème bɛ dɔɔni parce que an bɛ relever ministère min na problème bɛ bien vrai que ministre min bɛ yen sisan maître Maliactu Kulibali c'est un homme engagé c'est un homme de foi en réalité il faut le dire a b'a seko la mais fɛn dɔw bɛ yen o b'ale ka compétence dépasser n'ale b'a ka compétence dépasser syndicalement anw bɛ se k'o kuma kɛ k'ale appuyer pour que ka se k'a dɛmɛ o baara kɔnɔna la anw fɛ primo problème d'effectif bɛ yen o gɛlɛya b'an kan parce que n'i ko sécurité i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bɔn ɲɔgɔnna kasobon na mɔgɔ hakɛ dɔ de kan ka se ka baara kɛ pour que ka se ka sécurité renforcer mɔgɔ hakɛ dɔ de kan ka ta pour que ka se ka unité spéciale créer mɔgɔ hakɛ dɔ de ka ta pour que ka se ka brigade d'intervention créer mɔgɔ hakɛ dɔ de ka ta pour que ka se ka baara kɛ administration ni fɛn ninnu kɔnɔna la mais o problème b'anw fɛ yen parce que anw ka problème yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ ka effectif ta pour que ka se ka service de garde sécuriser o ye problème ye surtout fo ka taa nin bɛ créer donc o problème bɛ an y'o décrier an b'o ɲɛfɔ famaw na donc très rapidement recrutement baw ka kɛ section tɔw ka dayɛlɛ unité tɔw ka dayɛlɛ pour que baara kɛ n'o baara ye o ye finiko yɛrɛ fana ye parce que différence min bɛ ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ bi o ye tenue de ye donc o de bɛ finitigila ka différencier ka bɔ population civile la donc an fana fɛ o ye problème ba dɔ ye parce que ni hakili b'a la depuis 2008 bɔra la fo ka na se bi ma an ka corps ma paquetage complet sɔrɔ n'i ko sɔrɔsikɛ ma paquetage complet a b'a dɔn ça veut dire a mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na baarakɛminɛn kɔnɔna la san kɔnɔ kan ka ɲini ka d'a ma fo 2008 ni bi cɛ anw m'o sɔrɔ o finiko gɛlɛya bɛ yen a samarako gɛlɛya bɛ yen a minɛnko tɔ gɛlɛya bɛ yen min b'an différencier ka bɔ population civile la donc parce que an ka département dɛsɛlen don ka ligne de crédit bɔ pour que ka se k'o financer de façon régulière et puis de façon à ce que on puisse être doté annuellement et de façon biannuelle n'i y'o fana bɔ yen ka taa bila minɛnko fana la minɛnko n'i ko baara sécurité dan tɛ marifa dɔrɔn ye fɛn dɔw de bɛ di sécurité kɔnɔna la n'an b'a fɔ ma ko moyen de force intermédiaire o la bâton de protection b'o kɔnɔ gaz lacrymogène b'o kɔnɔ mɛlɛtuw b'o kɔnɔ fɛn caman b'o kɔnɔna la i bɛ se ka baara kɛ i bɛ se ka lakana sabati an bɛ se ka mutinerie dɔw gérer ka taa sɔrɔ a ma se marifati ma parce que marifati sɔrɔsɛ bolo force de sécurité bolo o ye dernier recours de k'a fɔ bon ni nin bɛɛ essuyer gaz m'a ɲɛ bâton de protection m'a ɲɛ gilet pare-balles ni fɛn n'i y'o bɛɛ dɔn ka ɲɛ o si m'a ɲɛ i bɛ obligé ka marifati donc n'o bɛ ci o fana bɛ cɛ circonstance dɔ de kɔnɔna la formation kɔnɔna la o bɛɛ fɔra ɲɛna donc o équipement ko fana anw fɛ problème d'équipement bɛ yen bon n'i y'o fana bɛɛ b'a la i bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ yɔrɔ min na n'a fɔ ma ko prison kɔnɔna o ye infrastructure ye problème fana ye problème parce que prison tɛ jɔ i n'a fɔ siso prison tɛ jɔ i n'a fɔ bon sagakulu bɛ cogo min na prison bɛ jɔ ni architecture dɔ de ye a bɛ jɔ ni norme dɔ de ye a bɛ jɔ environnement dɔ de kɔnɔna la min bɛ se k'a to établissement yɛrɛ bɛ sécuriser n'i y'a jɔ fana quartier de bɛ kɛ prison kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ bon mɔgɔ min ye mɔgɔ faga min ye suyɛli kɛ min ye bingani kɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na min jugera min ma juger min ka peine ka ca min ka peine ma ca k'u bɔ ɲɔgɔn na kasobon bɛ jɔ ni architecture de ye mais bi an ka Mali kasobon na o problème bɛ yen parce que kasobon ni tilancɛ bɛɛ jɔra depuis Mali ma ka indépendance ta donc o y'a sɔrɔ mɔgɔninfin dunnaw ma caya mɔgɔninfin ma caya donc bi effectif ko dɔn k'an déborder donc an bɛ faamaw wele u ka kasobonw lajɛ comme a b'u bolo ɲugunna fɛn la cogo min na u k'a bɔ la k'a yira k'a fɔ ko Mali service public don i n'a fɔ service tɔ bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ commissariat brigade impôt ainsi de suite a bɛɛ ye état ka baarakɛyɔrɔ de ye état k'i intéressé a bɛɛ la min kan ka min ɲɛ ko kɔnɔna na pour que bɛɛ bɛ se k'i ka baara kɛ ka jamana lafasa en résumé an ka problème ka ca mais le gros du problème an filɛ k'o de fɔ effectif ko bɛ yen minɛnko bɛ yen a la jugumanba yɛrɛ fɔlɔ o ye sarako ye o la n y'o bila kɔfɛ parce que n'i ko mɔgɔninfin ka baara kɛ i b'a sara de i b'a sara a ka baara kɛ temps hakɛ dɔ de kɔnɔna la o temps hakɛ kɔnɔ i bɛ min d'a ma pour que o ka se k'a permettre k'a ka denbaya labalo o ka se k'a permettre k'a ka denbaya ka musakaw sabati o ka se k'a permettre den minnu b'a bolo k'olu ka banako n'u ka école n'u ka finiko ɲɛsɔrɔ donc ne ye o sara d'a ma e ko k'a ka baara kɛ temps d'heure dɔ kɔnɔna la
Voilà, o ye problème. An ka sarako n'i y'a yira Mali finitigilaka bɛɛ ka condition ka ɲi n'anw ta ye sarako la. A bɛɛ. N b'a fɔ, je le dis et je le maintiens et je défie à tout responsable qui veut quand même faire le justificatif. Mali kɔnɔ bi finitigilaka bɛɛ ka décret b'u bolo relatif aux primes et aux indemnités fa anw sigi dans les prisons. I tɛ se ka sécurité fɔ Mali kɔnɔ n'i ma anw fɔ, mais Mali kɔnɔ de bɛ sécurité kuma fɔ. On parle pas de la sécurité nationale sans parler de l'administration pénitentiaire ni si c'est pas au Mali. N'a tiɲɛna kaso kɔnɔ a bɛ polisi bɛ wuli, gendarme bɛ wuli, garde bɛ wuli, bɛɛ bɛ wuli. Ça veut dire que sécurité nationale liée min na n'a bɛɛ bɛ lié min na pourquoi ne pas renforcer à ce niveau. N'anw de fɛ kaso bon kɛlen don ɲɔgɔnna fɛn ye, bolo kɔfɛ fɛn ye, kaso bon baarakɛlaw kɛlen don ɲɔgɔnna fɛn ye k'u kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. A dun tɛ taa anw kɔ. Donc n'a tɛ taa anw kɔ, voilà pourquoi l'insécurité au Mali. L'insécurité au Mali parce que minnu bɛ minɛ k'u bila kaso bon kɔnɔ, il y a aucune politique min bɛ se k'a to baara tɛ se ka kaso bon kɔnɔ n'u bɔra pour u kana segin a ɲɔgɔnna la. Minnu bɛ taa olu de bɛ na tuguni. Minnu bɛ taa olu de bɛ na tuguni. C'est l'État c'est pas investi dans ce domaine. Donc o problème ba yɛrɛ bɛ yen. Bon sarako ta yɛrɛ la anw ka syndicat yɛrɛ pɛrɛn don kɛlɛ yɛrɛ kama. Nin kɔni an bɛ ka nin fɔ pour que c'est à dire que situation min kɛra kasobonba la ka information ɲuman di mɔgɔw ma mais fɛn min ye sarako bulonko ye an ka sariya fana taabolo o fɔ statut min b'an zere bi n'an b'a fɔ ma ko le statut numéro 2016 031 du 7 juillet 2016 en son article 148 parle de ça. O b'a yira k'a fɔ ko bon anw kasobon baarakɛlaw civil baarakɛlaw ko anw ka hakɛw kan ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ décret fila ye n'an b'a fɔ ma un décret pour les primes un décret pour les indemnités mais o baara ma se ka kɛ depuis 2016 fan bɛ yɔrɔ min na ko bi. An y'a kɛlɛ kɛ a problème fɔlɔ yɛrɛ la ani min kɛra ɲɔgɔn na problème o kɛra Boubou de ye quand Boubou Cissé était le ministre de l'économie et des finances. C'est Boubou qui a systématiquement rejeté ça au motif que quand on bɛ ka fɛn dɔ ɲini min ni policiers ta ye kɛlɛ ye parce que anw ni policiers tɛ mission kelen na alors que policiers ka statut n'an ka statut a bɛɛ ye statut copier-coller de. An bɛɛ bɛ mission kelen de kɛ mais de façon particulière bɛɛ n'i ka spécificité de don. Donc Dieu merci aujourd'hui au Boubou Cissé quel est le premier ministre chef de gouvernement qui est appelé à appliquer les différents textes législatifs réglementaires. Et c'est ce même Boubou aujourd'hui qui détient le portefeuille des finances. Donc ça veut dire que on va Congo n'y a pas de nous. Soit ça va appliquer, n'a pas appliqué comme une fois, des passages aussi on va pour assemblée française. A kana sariya o ta dɔrɔn k'a di gouvernement k'i sigi k'a filɛ assemblée ka baara y'o de ka gouvernement ka activité contrôler k'a ka action contrôler loi minnu bɛ voter jamanadenw tɔgɔ la n'a bɛ bɔ olu fɛn fɛn parce que anw de y'u bila yen u ka veiller loi ninnu application kan tous les problèmes du Mali c'est la non application de différents textes bi maître c'est pas pour défendre les enseignants ce sont les camarades syndicalistes qui a la société syndicale maître ni gouvernement kari la bɛ ɲɔgɔn na sariya labatobaliya bila don an denw bɛɛ bɛ so alors que constitution fana y'a yira k'o fana ye diyagoya de ye jamana kan. Parce que ça va la bateau. On va la quelle parce que ça va la bateau. Donc finalement ça va la bateau circonstance du même comme. N'a pas vraiment orange avec la bateau de qu'on a mais n'a pas de moment orange avec la bateau. Côté ça là on est où ta couple on va pas ta moi je suis nous sommes dans un monde civilisé nous avons voulu que ça soit ainsi vraiment en bas fouina ou pas ça la bateau comme on bloque à quelle au cas barate coronia dambe anu ka dignité comme là jamana ye jamana denw an ka gɛlɛya tɛ fɔ ka ban n'an y'a ta an b'a ta sama fo sini an tɛ segin kelen kan. Parce que ni i kɛra ɲugunna fɛn ye mɔgɔninfin yɛrɛ bolo a t'i intéressé ka foyi la hali n'a sɔrɔ i ye ɲuman kɛ o tɛ dɔn mais ni a kun tiɲɛna anw bolo jumadon Bamako sisan b'a sɔrɔ an bɛɛ jɔlen b'an sen kan mais anw ko a tɛ tiɲɛ an bolo parce que an y'an kale faso n'a bɛ tiɲɛ an bolo a taama bɛ k'anw su ma a bɛ kɛ donc alhamdulilayi ani bangebagaw duwawu ani faso kanu min b'an na an bɛ ka baara kɛ faso kanu min na ani minɛn fitinin min b'an bolo an b'a fɔ tan minɛn fitinin min b'an bolo an y'an débrouiller n'o ye ka kasobon lakana pour que dangana kari minnu bɛ ka taa baara kɛ faso ye donc en quelques mots an bɛ se ka gɛlɛya min dɔɔni fɔ a la o ye bon n y'o o de f'i ɲɛna baara yɔrɔ min kɛra n'o ɲugunafɛn ye minnu baarakɛlaw kɛra n'o ɲugunafɛn ye i bɛ se ka politique jumɛn développer pour que ka taa olu bɛ ka minnu mara k'a fɔ k'olu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na ko ka t'olu labɛn filɛ il y a un problème il y a un véritable problème an minnu bɛ baara kɛ faso tɔgɔ la anw kɛra n'o ɲugunafɛn ye an bɛ taa baara kɛ yɔrɔ min na n'o ye faso yɛrɛ y'o jɔ ko k'o kɛ baarakɛyɔrɔ ye faso yɛrɛ k'o ɲugunafɛn ye faso ye minnu minɛ k'a bulon kɔnɔ k'u ni sariya bɛ ɲɔgɔn na e kɔnɔ kuma t'o kɔnɔ a bɛ se ka k'a bɛ yen n y'a mɛn waati dɔ la k'a fɔ k'u ye projet de initier une politique nationale pénitentiaire mais juste là o politique yɛrɛ ma adopté la parce que n'a adopté bɛ b'a kalama parce que on dit que nul n'est censé ignorer la loi n'a adopté k'a kɛ loi ye a bɛ publier bɛɛ b'a ye de l'indépendance à aujourd'hui le Mali n'a aucune politique de réinsertion de l'éducation. A dans le texte là, au thème problème. Maintenant, on a sur le terrain on fout béquer. Ni la loi portant un régime pénitentiaire, avec l'éducation avec l'insertion sociale mais ça quand la barre terrain parce que n'y a qu'à sauver face, ça veut dire que vous voulez activer l'impact tout là.
Fɛn fɛn bɛ kaso kɔnɔ n'i y'a ta tan o tan segin ye siɲɛ 2 3 parce que a nana fɔlɔ min na fɛn ma yira la a nana filanan fɛn ma yira la ni kelen fɔlɔ kun y'a la fɔlɔ ni filanan peut-être ka tɛna segin filanan c'est pas parce que ka fɛnw ta k'a kɛ texte kɔnɔ k'a bila ka sunɔgɔ c'est pas ça n'i y'a kɛ texte kɔnɔ n'i ye sariya ta f'a ka appliquer de façon générale le problème du Mali c'est la non application des textes de façon générale particulièrement en boîte contexte. D'accord, mais est-ce qu'il y a un problème particulier de kaso tɔgɔwɛrɛw la ou bien problème particulier de kaso la min ni kaso tɔgɔwɛrɛw ka problème tɛ kelen ye? C'est-à-dire problème c'est la constituer de façon générale, après la constituer de façon particulière parce que prison bɛ n'a ka spécificité don, prison bɛ n'a ka grandeur don, prison bɛ n'a ka capacité don. A bɛ se ka kɛ mɔgɔw kaso ma la problème dɔ bɛ yen, mais o tɛ se ka kɛ kulukɔrɔ. Kulukɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ Nara parce que u densité ka bɔ ɲɔgɔn ye, u ka préoccupation tɛ kelen ye. Donc de façon générale, même si la Mali problème de prison est effectif quoi, barakala effectif T, prison effectif kacha. Ça dit prison mais jora mo tanga mais ba so mo mbambi sababo ko. Bon infrastructure de fana, ça dit infrastructure fana mai. Parce que kaso mo yode, akanga joni minan dode, ina fo siso non. Il se ka chiman do ta ko ki siso da ki do ko mo wati so mais ni e mo bado sabanan dulu chama ga sambu kele ngono, alors qu'ils veulent sortir. Fika porte nyana makala ka kaso bon ele sima me joni mi ya usina nga kerengere nege mi makala ba nga kerengere mo ko ba ga kaso bon do ya mala ko bota kaso kurun jodro ka bla kene kan an tu to ko na ma mo to ko sa ko ma mo ko do exposer do ko do duere parce que sima manya do be akel be wulaye parce que marché matériel ko ma kan ka to na do sanche o be sena ma ban folo tra do ko kono apma ka chanta na ma mba bono manigi fari be to ko bi yere ne. Donc, de façon générale, pour le point effectif des surveillants de prison est là. Effectif de Kayele, Kasobon est là. Maintenant, ça c'est à tous les niveaux. Ça c'est des problèmes que nous faisons généraliser. Mais particulièrement, prison ben la spécificité, prison ben la particularité. Là, fait un lobby, il y a un mot là. Fait un lobby, c'est ainsi de suite.